Ame au fo ka wala nyumando jamkan kanuna Cherifla television soka ka keni ni kuma ye anana ni hakilina bi Sariya Blon kono hakilina mi na ambela jene nafa ame bo Sariya Blon nyama bi kuma kuma ndale mala ka fo ana famia soro mi ye jamana soro klanchowe jamana soro bi tabolo jumen fe bi amena ni o hakilina ye wala saka seka au blasera o konnana ame impôt sara taxe ube sara abe fo ka beta trésor public la au trésor public baro be boloda faso navolo be boloda kata sara mun fe o temesaraw ni ala sona bi ana o wala wala awye ni anga mawolele ni ale nyini kelay abi ambolokoro docteur Paul Traoré, enseignant chercheur à la faculté de droit public de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako ni ale ka nyini no beneme Sariya ma kerengeren la Sariya bolo mi na fo mako finance publique ale o ma jolen ko sebe bi wala saka seka on blasera bara mun ngara administration kono anyebe ula show anekle wala saka seka on blasera ko ngono ka tien yere nya fanyana bi mali soro ni amene choko kan wala mane gele abe akonna ni anga haka bala bi ka seka on blasera o bela jenen kono anga mawlele amale fo ka wali mando ka klaka bismillah ka dawka. Docteur Amifo, merci. Ils sont là quand on a ouvert le jabi, voilà ça que c'est que qui dama ni hakilina inka no yanga bishije kambla saraka Amifo qui wali mando. Merci. Donc son travail faut ne inviter là, on wele là kana ni plateau inka bi Cherifla télé la mena la membra befo ni son dialogue no kana plateau inka kana point mali soroko kan ajaranje. Merci beaucoup docteur. Ola bi hakilina ale de ni le thème du jour, les réalités des finances publiques au Mali. Les réalités des finances publiques au Mali. Ode anga bi hakilina ka wala wala anga ma wolelen fe docteur Paul Traoré ni ale nyinen keray sanfé kalan subala no oye Sariya be kalan e yoromina ko sebe la faculté de droit public de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako. Docteur ama fo halisa ka wala mando. Docteur angone me amme ko finance publique on a un public mal avec un claque à fort à n'inde maquillon coué ni belle coué oh a ma fait quoi de dombi et casseka on blasera au colonne haknae finance publique à l'air du mai suntara ima fili ni koko finance publique comme kokelen kungote jama kungodo ima fili finance publique ye muye jamana ka soro jamana musaka munu misara ni ere suntara isembola ka impôt sara ani anga sanu boyoro la ami min zoro o sanu bo nununa ani jamana wara mo munu ma ndeme olu de musaka munu medo anku ani ami munu dépenser o soro kera angele ko soro ami dépenser munu keno amanga soro su sarani oye amanga barakela o sarani oye ami sira o glani oye ami docteur so joli oye ami bara chama jamana bara chama mikeni o musakawe donc ni ko finance publique il se ka fo jamana ka soro ani jamana ka dépenser na be fo ma soro nunu ye recette ani dépenser donc o fla de bitan no lu fla de bitan no docteur ni wala li jaranyo ko sebe mali saka to anga hakna kono ama faga min do bi nen laje bako ko sebe o ye gele abaye ni ambela jene ma fo on yere bolo amado kasoro ande ado tienre la ni oye budget nango ko bi budget abika do yere bolo ka fo ko kesi ba do de flani wari be de table kono bon bi ko ni abe janyo ko sebe ni kenenka e ka seka on blasera mali budget ale jumay budget ibi se ka fo mo iba fo jikinyo ba mali jikinyo ba mali soro bebe bla jikinyo ba mi ngono abisika fo mako budget mora ka fo se sanko impôt bi fara ñonga ani ka dépenser mununke donc niko budget abe ba fo mali soro yamariale soro munu kera impôt munu sarala recette sanubo yoro la ay fe munu soro lula jamana waro munu ya andeme ni nafolo we ka oke ka anga dépenser ke mais pour que o dépenser ka ke fo dépenser nunu o ka yamariade donc abi fo o mako budget soro munu kera ka anga dépensu yamaria abi fo de ma ko budget
a diyara n ye docteur donc o kɔnɔna na an bɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ jamana ka sɔrɔda minnu bɛ yen n'o ye service d'assiette ye misali la n'an y'a ta impôt kan bɛɛ bɛ impôt dɔn douane fana dédouanement bɛ yen dɔrɔw bɛ sara o kɔnɔna na fo ka taa se domaine ma titre foncier ni o n'a ɲɔgɔnnaw donc o bɛɛ lajɛlen n'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma ko budget a bɛ fɔ o ma ko budget donc docteur o kɔnɔna na an b'a fɛ k'a dɔn o budget in yɛrɛ nafa ye jumɛn ye i ka se k'an bila sɔrɔ kɔrɔ l'importance budget in nafa ka bon kosɛbɛ parce que ni ale tɛ jamana tɛ se ka fonctionner jamana tɛ se ka taa ɲɛ jamana mara tɛ se ka kɛ n'i y'a lajɛ histoire la k'a daminɛ empire du Mandé la depuis 1236 ninnu Sunjata tun bɛ impôt minɛ kɛ ni sɔgɔn o tun bɛ impôt minɛ kɛ parce que n'o tɛ empire tun tɛ se ka marcher ka na bila fɔ Damɔzɔn ninnu na ka na a bila Kanku Musaw na ka na a bila Soni Albert ninnu na budget ɲinini ka impôt minɛ pour que ka se ka jamana mara o kɛra baara ye min tora sen na fɔ ka na se bi ma Mali kɔnɔ parce que jamana tɛ se ka baara ni musaka tɛ o la budget place ba b'a la parce que budget de bɛ kɛ ka jamana dépense bɛɛ kɛ surasiw ka minɛnko surasiw ka saraw dɔgɔtɔrɔsow jɔli sirabaw dilanni baara caman budget bɛ kɛ k'o kɛ o de la Mali kɔnɔ budget in an bɛ se k'a fɔ belebeleba don parce que n'i y'a lajɛ minnu ye sɔrɔ ye Mali kɔnɔ bi a bɛ taa miliyari 2,000 ani miliyari 100 ani miliyari 80 ani 1 a bɛ fɔ o ma o ye recette ye douane impôt ni douane ni domaine ni trésor ni dette publique olu ka recette faralen ɲɔgɔn kan a bɛ taa o miliyari 2,000 ani miliyari 100 ni 80 ni 1 na dépense o bɛ taa miliyari 2,000 ani miliyari 600 ani miliyari 4 donc nin nafolo in de bɛ kɛ ka Mali baaraw kɛ a nafolo jɔyɔrɔ ka bon parce que budget jɔyɔrɔ ka bon ka d'a kan n'i bɛ fɛ ka jamana yɛrɛ dɔn n'i bɛ fɛ ka jamana baarakɛlaw dɔn i bɛ i donna kɛ jamana nafolo ko ye jamana nafolo bɛ mara cogo di o de la dɔnnikɛla dɔ ko ten ko jamana budget a man ka kɛ coffre-fort ye a kan ka kɛ arrosoir de ye i bɛ arrosoir kɔni dɔn n'a bɛ ji ta k'a jɛnsɛn k'a yɛrɛkɛ sumanw bɛ sɔn donc ni jamana fana budget jamana sɔrɔ jamana jigiɲɛba n'ale kɛra arrosoir ye ka yera kɛ jamanadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali maa min bɛ kɔkiri bozo hali maa min bɛ kɔnɔdimi ni segu hali maa min bɛ tɛza watɛni olu bɛɛ bɛ ka dɔ sɔrɔ jamana sɔrɔ la o la ko jamana bɛ hɛra donc o la an bɛ to k'an yɛrɛ ɲininka n'i y'a ye jamana ma hɛra jamana sɔrɔ ye coffre-fort de ye wa ou bien arrosoir de don an kɔni b'a dɔn n'o kɛra arrosoir ye jamanaden bɛɛ bɛ hɛra docteur nin walawalali diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn o la halisa walasa ka se ka budget in k'a segi sen kan n'an b'o fɔ ma ko élaboration jɔn de bɛ nin élaborer e filɛ ka wariba min fɔ miliyari hakɛ minnu fɔ 2,000 ni kɔ minnu fɔ jɔn de bɛ nin élaborer k'a sigi sen kan Mali la an ka sariya sunba n'a bɛ fɔ o ma constitution o sariya kisɛ 77 o b'a ɲɛfɔ an ka jigiɲɛba kan ka labɛn cogo min na an ka budget kan ka labɛn cogo min na n'o bɔra yen fana loi de finances dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko loi 2013 028 du 11 juillet 2013 olu jamana budget kan ka labɛn cogo min olu b'o ɲɛfɔ mais n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye jamana budget in a bɛ labɛn gouvernement ani députés de fɛ mais gouvernement de y'a baara la belebeleba kɛbaga ye parce que Mali la projet de budget de bɛ proposition de budget de bɛ o budget tɛ yen o kɔrɔ ye mun ye députés tɛ se ka budget labɛn gouvernement de b'a labɛn o labɛnni bɛ kɛ cogo di fɔlɔ Mali direction ba dɔw bɛ yen n'o ye impôt ye n'o ye douane ye n'o ye trésor ye n'o ye contrôle financier ye n'o ye dette publique ye n'o ye direction nationale de la planification du développement ye n'o ye marché public ninnu ye olu de bɛ ministre de l'économie et des finances dɛmɛ ka information d'a ma ka recette minnu sɔrɔ la k'olu d'a ma pour que a ka se ka dépenses programmer donc n'olu dira ale ma sisan ale bi jamana dépenses programmer ka baara service bɛɛ reçoit institution ani département ministériel
k'a f'u ɲɛna a y'aw ka san budget labɛn a kana n'u ye a kana u yira an na n'an b'a lajɛ ni ani jamana ka laɲini bɛ taa n'a ni jamana ka laɲini tɛ taa n'a bɛ f'o ma les priorités du gouvernement donc olu bi o labɛn ka na mais o b'a sɔrɔ déjà premier ministre ye lettre dɔ adressé ministre de l'économie et des finances la k'a fɔ a ɲɛna ɲina budget exécution na ninnu de y'anw ka priorité par exemple a bɛ se ka kɛ accord d'Alger a bɛ se ka kɛ minɛnsan ye ka di sɔrɔsiw ma a bɛ se ka kɛ justice loi de programmation de la sécurité loi de programmation de la justice a bɛ se ka kɛ santé ko ye a bɛ se ka kɛ siraba dilan ye a b'a fɔ a ɲina ninnu de y'an ka priorité donc ni ministre tɔw ani institution tɔw n'aw bɛna aw ka dépense proposer n'aw bɛna n'aw ka dépense ye a y'a hakili to a la k'a fɔ ninnu de ye anw ka priorité donc n'o kɛra bɛɛ bɛna n'i ka dépense ye direction générale du budget la u bɛ kuma a kan n'a bɛ f'o ma arbitrage budgétaire n'o arbitrage budgétaire tɛmɛna sa budget bɛ taa conseil des ministres la ni conseil des ministres ye kumana a kan budget bɛ taa assemblée la députés bɛ budget voté u b'a recette lajɛ u bɛ dépenses lajɛ u b'a lajɛ est ce que u kɛcogo ka ɲi est ce que dépenses minnu prévoira u kɛcogo ka ɲi mais fɛn dɔ b'o yɔrɔ in na c'est que fangaba tɛ députés la Mali budget ko la fangaba tɛ députés la o kɔrɔ ye mun ye ni gouvernement ye budget labɛn ka na recette u bɛ se ka dɔ de fara sɔrɔ kan u bɛ se ka dɔ fara kan ou bien u bɛ se ka kura créer n'u ye dépense ye u tɛ se ka fɛn fara dépense kan u bɛ se ka dɔ bɔ dépense dɔrɔn de la u tɛ se ka fɛn fara o kan mais recette bɛ se ka dɔ fara o kan n'i y'a lajɛ fangaba tɛ députés la ka budget min ni gouvernement y'a labɛn ka ale yɛlɛma. Docteur nin diyara n ye kosɛbɛ halisa an b'i fo donc ni élaboration ye an ye nin tɛmɛsiranin bɛɛ dɔn dɔw b'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn ye nin cakɛda ninnu ye i da sera fɛn o fɛn ma bɛɛ de sen bɛ budget labɛnni na n'an y'a faamu o cogo la wala ni a taara wasabulon na sisan nɔ ni wasadenw jɛra n'a ye k'a fɔ ko a bɛ tan ni a bɛ f'o ma ko le vote du budget donc n'an votera o la a exécutons k'a fɔ ko a bɛna waleya o bɛ kɛ cogo jumɛn na sisan l'exécution ni députés tilara budget voteli la président bi loi dɔ président bi décret dɔ ta ka budget in promulguer k'a yira k'a fɔ a député ye sariya voté min bɛ Mali sɔrɔko kan donc n bɛ maliyɛn bɛɛ ladɔnniya ni a ye min fanga di loi in ma a ka se ka bila sen kan n'o tɛmɛna premier ministre ale bɛ décret dɔ ta ko décret de répartition c'est à dire que nafolo min ni député y'a voté k'a tila service ni ɲɔgɔn cɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen ministre de l'économie et des finances ale bɛ arrêté dɔ ta a bɛ f'o ma ko arrêté d'ouverture de crédit yanni an ka se 2018 ma budget programme kɔnɔ siɲɛ 4 de kun san kɔnɔ a b'a kɛ siɲɛ 4 trimestre o trimestre mais an donnen loi de programme kɔnɔ budget programme kɔnɔ a nana kɛ siɲɛ 2 ye san kɔnɔ sisan donc ni ale y'o arrêté in bɔ service bɛɛ b'a ka budget exécuté parce que département ministériel la DFM mun de bɛ direction des finances et du matériel ani institution ka service financier olu bɛ budget exécuté a partie fɔlɔ o ye service directeur n'a bɛ f'o ma ordonnateur c'est-à-dire que minnu yamaruyalen ka dépense kɛ jamana tɔgɔ la ani service tɔgɔ la a bɛ f'olu ma ordonnateur donc olu bɛ dépense de créer olu dépense minnu kan ka kɛ sirabajɔw ni école-sojɔw ni docteur-sojɔw olu bɛ o de yamaruya ni a dɔw kan ka kɛ sugu taabolo la k'a di n'a bɛ f'o ma marché public olu bɛ o bɛɛ labɛn k'a sugu di commerçants ma ani opérateurs économiques ma ni o tɛmɛna ka bɔ yen u bɛ dossier bila ka taa trésor la trésor ye jamana saralikɛyɔrɔ ye nafolo de bɛ yen nafolo tɛ direction générale du budget la hakili b'a la 2012 mankan kɛlen sɔrɔsiw bɛ deli ka taa budget direction na ko ka wari di an ye papier de ta ka d'u ma parce que wari tɛ budget direction na wari bɛ trésor de la donc trésor ale de bɛ sarali kɛ mais an ka trésor bɛ cogo min na bi a bɛ gɛlɛya Mali trésor in ka se ka Mali dɛmɛ k'a mɔ nɔgɔ la n'an ma trésor in organiser cogo min na k'a yɛlɛma parce que dossier mana don trésor la a bɛ se ka kalo 3 kalo 4 kɛ ni mɔgɔ min ye jula ye n'a fɔra ko e mana minɛn di gouvernement ma ko e ka kalo 4 kɛ k'i sigi kalo 3 kɛ k'i sigi k'a sɔrɔ e m'o wari sɔrɔ i ka julaya bɛ taa min
ali trésor la fana amaye k'a fɔ ko fili kɛra banque dɔrɔn tɔgɔ la par exemple suntara e ka dossier taara trésor la chèque kɛra e tɔgɔ la ko k'e ka wari bila ka taa BNDA la alors que e ka banque ye BDM ye pour que ko erreur ni fitini corriger dɔrɔn banque tɔgɔ la e bi kalo kelen ou bien kalo fila k'o la yara baara kɔni ti kɛ o la il faut que trésor ka yɛlɛma i b'a fɔ jamana dɔw ta bɛ cogo min na ne yɛrɛ bolo bi Mali trésor kan ka bɔ direction nationaliya la k'a kɛ agence ye office central des recettes donc pour que ka contrat di a baarakɛlaw ma k'u bɔ fonctionnaire la ka contrat d'u ma pour que ni baara ma kɛ ka ɲɛ ni min ma se ka baara kɛ ka ɲɛ bon e ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ baara kɛ ka ɲɛ olu kana o ye aspect kelen Mali trésor fana ka défaut ba dɔ ye mun ye o ye payeur général n'i ye Côte d'Ivoire ninnu ta i b'a sɔrɔ Abidjan kɔnɔ payeur bɛ yen fo ka se 6 ma sarakɛyɔrɔ mais Mali la yan payeur kelen dɔrɔn de bɛ Bamako donc o payeur kelen min bɛ Bamako fɛn bɛɛ de bɛ olu tɛgɛ kɔnɔ ce qui fait que sara tɛ se ka kɛ ni dossier taara aw bɛ se ka kalo 6 kalo 4 kalo 5 kalo 6 kɛ hali 100 dossier a bɛ kalo 5 kɛ trésor la donc pour que k'olu éviter payeur général kan ka créer commune bɛɛ kɔnɔ Bamako commune 6 in bɛɛ payeur général kelen kan ka créer payeur général kan ka créer o bɛɛ kɔnɔ n'o kɛra dépense bɛ teliya. Docteur nin diyara n ye mais ni an ye hakili to yɔrɔnin fitinin dɔ la min ye sariya yɛrɛ voteli wasadenw fɛ député Blon kɔnɔ est-ce que dépense minnu fɔra a wari de bɛ na wa walima a bɛ fɔ ko nin bɛ sɔrɔ jangoya la parce que miliyari hakɛ minnu fɔra miliyari 2000 ni kɔ minnu fɔra sisan est-ce que o kɔrɔ a bɛ yen walima a bɛ ɲini de suntara ni ne ko ten ko Mali recette ye miliyari 2000 ni miliyari 181 ani Mali dépense ye miliyari 2000 ani miliyari 6 ani miliyari 600 ni miliyari 4 ye o kɔrɔ tɛ ko ni wulila ka taa bi trésor la k'i bɛ taa sɔrɔ yen dɛ voilà an b'a fɛ k'o de dɔn a bɛ ɲini de kalo o kalo min dɔ de bɛ don a bɛ o la san o san directeur national du trésor bi plan dɔ labɛn a bɛ fɔ o ma plan mensualisé prévisionnel de trésorerie a b'o kɛ ka bɛn san kalo 12 in ma kalo o kalo nafolo min kan ka don jamana kun a b'o dɔn a bɛ se k'a fɔ janvier in na miliyari 100 février miliyari 200 mars miliyari 300 donc a bɛ ɲini douane ani impôt ani domaine ani dette publique ani trésor ani direction générale de l'administration des biens de l'État service d'assiette ninnu olu bɛ wari in ɲini mais n'i taara trésor la i tɛ taa wari in dalen sɔrɔ miliyari 2000 i tɛ taa sɔrɔ yen an m'o a k'o de jateminɛ i tɛ taa sɔrɔ yen bi parce que n'i ko ko a bɛ yen ko nin ye dépense ye fɛn ne bolo kaba wari tɛ se ka dun wari min ma sɔrɔ quoi ayi wari in tɛ yen dɛ a dafalen tɛ yen a bɛ ɲini de kalo o kalo dɔ bɛ don min mana don dépense bi kɛ n'o ye kalo o kalo min mana don dépense bi kɛ n'o ye mais k'a fɔ ko wari in dafalen bɛ yen wari dafalen tɛ a diyara n ye docteur nin kɔni an ye faamuyaba de sɔrɔ n na an b'i fo mais an b'a fɛ ka min dɔn nin kɔnɔna na n'a ma ɲɛ ko nin baara sugu bɛ kɛ fo a ka a lajɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ k'a kɔnɔna na walasa ka se ka sonyani ni a yuruguyurugu bali o contrôle in bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ walasa ka se ka budget in contrôler budget contrôle ye waati saba de budget contrôle bɛ kɛ yanni budget yɛrɛ ka hali voter yanni a ka exécuter o bɛ contrôler a bɛ contrôler budget mana exécuter fana a bɛ contrôler waati belebeleba 2 don mais yanni a ka voter est-ce que député bɛ contrôle ba kɛ ne ma da la ni député bɛ contrôle ba kɛ Mali budget kan n b'a f'i ɲɛna ka da mun kan ne bɛ se k'a fɔ Mali budget tilacogo man ɲi français la a bɛ fɔ ko député de budget rationalisé len tɛ ka d'a kan anw ka budget in a bɛ i b'a fɔ institution ka budget de don n'i y'a ta 100 o 133 o ye institution ka fonctionnement de a bɛ o bɛ di institution ma i bɛ structure dɔw ta i b'a fɔ haute cour de justice olu ka baara ye ka président juger n'a ye janfa kɛ ou bien ka ministre juger n'u ye crime et délit kɛ mais o haute cour de justice depuis a sigira a ma mansi juger mais san o san miliyɔn bɛ ka ta ka d'a ma salon miliyɔn 800 ni dɔɔni dir'u ma ɲinan miliyɔn 900 dir'u ma mais o dun tɛ ka baara kɛ o est ce que o wari sugu kan ka ta ka d'olu ma n'i y'a lajɛ primature fana ka budget ka ca o bɛ taa fɔ miliyari 11 ɲɔgɔnna na 10 kɔ la de présidence fana budget ka ca assemblée yɛrɛ budget bɛ fɔ miliyari 16 la miliyari 15 ani miliyari 800 ɲɔgɔn na député 147 dɔrɔn
o ka ca k'a sɔrɔ 2012 tout près o ka budget kun ye miliyari 9 de donc an y'a ye k'a daminɛ 2012 la ka na se sisan ma miliyari 7 de farala député ka budget. Mais est-ce que docteur o yɔrɔ la an b'a fɛ ka dɔn est-ce que ka bɔ 2012 la ka na se bi waati ma dɔ farala député nombre foyi ma fara député kan loi kelen in de bɛ yen o loi kelen in de bɛ yen foyi ma fara député mɔgɔ 170 ni 7 mɔgɔ 140 ni 7 na mais miliyari kelen faral'u ka budget kan presque 100 bɛɛ donc ne bolo o ye tiɲɛni ye or i bi Mali docteur Bamako docteur-so 4 in ta Gabriel Touré Point G Luxembourg ani hôpital du Mali assemblée dɔrɔn budget ka ca ni docteur-so 4 budget ne dun hakili la n'i y'a sɔrɔ nafa ko don ninnu nafa de bɛ se population ma directement ka tɛmɛ assemblée kan donc o la il faut que dɔ ka bɔ assemblée budget la peut-être a ka affecté docteur-so ninnu na ou bien a ka kɛ ka école-so dɛmɛ par exemple Mali la anw bɛ yan université créée depuis 96 wagati fo bi bibliothèque centrale kelen tɛ yen k'a fɔ ko écoledenw bɛ se ka kalan kɛ a bɛ fɔ niveau t'u la mais livre de bɛ écoleden dɛmɛ ka niveau sɔrɔ ni livre tɛ yen bibliothèque tɛ yen donc ni député ka nin miliyari 16 in caman bɛ se ka bɔ nin na ka bibliothèque centrale ba dɔ créer livre bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na pour que anw ka denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ donc vraiment ani dépense caman bɛ kun t'u la Mali ni voyage bɛ kɛ sisan i b'a ye Mali directeur Mali ministre bɛ voyager classe affaire de kɔnɔ avion kɔnɔ u tɛ taa classe économique la ça veut dire avion n'i donna a kɔnɔ place ba 2 de don faama place bɛ a bɛ fɔ o ma classe affaire olu ye fauteuil i b'i sigi i sen lafiyalen i sen labilalen fɛn caman bɛ di ni dumuni di bɛ daminɛ a bɛna daminɛ aw de la ani classe économique olu chaises gɛrɛlen ɲɔgɔn na aw bɛ dumuni sɔrɔ retard la maintenant directeur ni ministre ni président ne bɛ ani ambassadeur olu bɛ sigi classe économique la ne bolo tiɲɛni don an ma parce que par exemple n'i ye Air France ta classe économique bɛ taa fɔ 2 millions ni dɔɔnin na alors que plutôt classe affaire bɛ taa fɔ 2 millions ani dɔɔnin na classe économique ye 100 ni 240 100 ni 220 est-ce que jamana min bɛ crise kɔnɔ anw kan ka continuer ni nin dépense sugu o ye kelen nɔnɔ minnu bɛ san Lipton minnu bɛ san ka di baarakɛlaw ma service la ne bolo kun tɛ ni dépense si la bi ani carburant ba min bɛ san carburant ti di plantaw ma a bɛ ka di secrétaire généraux de ma ne bolo olu tɛ ministre olu de ka carburant ka ca directeur de ka carburant ka ca or a kan ka di mɔgɔw ma seba tɛ minnu yɛrɛ ka na service la don o don donc o aspect bɛ yen maintenant ka se i ka question ma n'o ye contrôler Mali la n'i y'a lajɛ structure ba damadɔ de bɛ Mali service contrôler n'a bɛ fɔ o dɔw ye administration yɛrɛ ka structure ye n'o ye inspection des financiers n'o ye contrôle général des services publics n'o ye direction nationale du contrôle financier mais olu ka contrôle fanba t'a la ka d'a kan administration yɛrɛ de bɛ a mɔgɔw nommer ou par exemple contrôle général des services publics a rattaché le premier ministre là inspection des financiers a rattaché le ministre de l'économie et des finances là ani contrôle financier donc o tɛ se ka tout là o tɛ se ka contrôle ba kɛ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tɛ administration kɔnɔ n'o ye bureau du vérificateur ye n'o ye section des comptes de la cour suprême ye ni o ye contrôle parlementaire ye olu bɛ dɔ kɛ mais hali bi u fanga ka dɔgɔ u kan ka renforcer mais nin bɛɛ la tiɲɛni fana bɛ Mali structure de contrôle là parce que u ka ca kojugu cellule d'appui bɛ ministère bɛ présidence la cellule d'appui aux structures de contrôle de l'administration o bɛ présidence la mais service de contrôle ba tɛ u ka ca kojugu ne bolo u kan ka fara ɲɔgɔn kan par exemple inspection des finances contrôle général des services publics olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ inspection générale détail vérificateur o bɛ se ka fara section des comptes de la cour suprême ka renforcer par exemple jamana dɔw bɛ Italie ninnu ɲɔgɔnnaw an b'a ye k'a fɔ nin cas suguw de bɛ donc dɔ ka bɔ structure de contrôle la parce que nu dɔ ma b'u la a tiɲɛni barika bɛ bonya ensuite a mɔgɔw bɛ ta cogo min il faut k'a ka kɛ appel à candidature ye a kana kɛ recrutement ye ten parce que mɔgɔ min ye recrutement kɛ a bɛ droit dɔ de revendiquer a bɛ place min d'i ma kan donc olu problème bɛ an ka service de contrôle la dɔɔnin Mali la. Docteur nin diyara n ye kosɛbɛ bi e bɛ ka nin hakilina ninnu bɛɛ di an ye faamuyali caman de sɔrɔ nin kɔnɔna na docteur mais ni an y'an ɲɛsin sisan nɔ k'a dɔn walasa jamana sɔrɔ ka se ka kɛ sɔrɔ bosolen ye an bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ kɔnɔfɛn na komi an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ kɔfɛ sugu la cogo min na ka se ka k'o cogo la e min ka ɲinini bɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ nin hakilina ma n'o ye sɔrɔ sira ye finance publique ye e bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ k'an bilasira nin ko in kɔnɔ docteur. n bɔra k'an da se o dɔ ma sisan o dɔ ye mun ye ka dɔ bɔ institution ka dépenser la administration ka dépenser caman ba ka tigɛ ka b'o la
ka sɔrɔ ɲɛsin hôpitalu école parce que olu de nafa bɛ se population ma directement ani sɛnɛkɛlaw sɛnɛkɛlaw par exemple ka barajiw jɔ sɛnɛkɛyɔrɔw la ka jardinw kɛ u ye ka u dɛmɛ ni baarafɛn caman ye ne bolo caman kan ka tigɛ ka bɔ administration ka budget in de la a delila ka kɛ 2012 mankan kɛlen bailleur de fonds taara administration ka budget caman ba tigɛra ka bɔ a la a ma administration bali ka fonctionner donc ne hakilina na surtout institution politique institution checking n'i ye présidence ta o bɛ miliyari 11 na n'i ye primature ta o bɛ miliyari 14 na n'i ye assemblée ta o bɛ miliyari 16 la n'i ye conseil économique et social ta o bɛ miliyari 1 ni million 600 la n'i ye haute de cour justice ta o bɛ million 900 na n'i ye cour constitutionnelle ta ɲina olu bɛ million 900 ɲɔgɔn la donc ne bolo caman ka tigɛ ka bɔ na o mana tɛmɛ ka bɔ yen département ministériel caman bɛ yen ne hakilina la olu ka budget ça ne se justifie pas caman ka tigɛ ka b'u la wariw ka ɲɛsin jamanadenw ma école ko santé ko sɛnɛkɛ ko sira dilan a ka ɲɛsin olu ma ani lakana ko o ye belebeleba ye lakana ani jagokɛla misɛnmaninw u ka se ka dɛmɛ ni subvention ni aide i b'a fɔ a bɛ kɛ faransi cogo min na PME ninnu les petites et moyennes entreprises jamana ka se ka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ko initiative b'i la ka dɔ k'i yɛrɛ ye jamana ka se ka wari d'i ma i ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ mais anw bɛ dépense ba minnu na par exemple mobiliba san anw b'a ye anw ka administration kɔnɔ mobili ka ca kojugu nafa yɛrɛ t'a bɛɛ la parce que n'i ye mobili ninnu san i b'a entretien de kɛ i bɛ chauffeur ta i bɛ essence ta i bɛ carburant ta a entretien ka bon ne yɛrɛ kɔni hakili na n'a bɔra véhicule de liaison kelen na an ka ministère mobiliw bɛɛ kan ka feere k'a kɛ ni mission bɛ yen i bɛ taa Segu i bɛ taa Kulikoro n'i bɛ taa Kulikoro i ka taa Gana du Nord ta n'i bɛ taa Segu i ka taa Sumatra ta o de bɛ Danemark to jamanaw la o bɛ yen mobili tɛ wagati bɛɛ la ministère bolo kama a mana fɔ ko directeur bɛ taa nin yɔrɔ in na V8 jɔlen k'i bɛ taga yen o tɛ tubabu jamana caman na i bɛ taa carte ta ou bien i bɛ taa terrain ta ne bolo an ma fisa n'olu ye an ma fisa o ma an ka développement ma tɛmɛ olu ka niveau la an k'a lajɛ dɔ bɛ se ka bɔ dépense la côté o côté la an ka se k'o kɛ ani an ka atelier minnu bɛ organiser tiɲɛni b'u la Mali la kojugu i bɛ taa sɔrɔ ni atelier organisera tile kɔnɔ mɔgɔ kelen ka dunda bɛ taa fɔ 1500 la mais en réalité o ye tiɲɛni ye an bɛ se ka jamana dɔw ladege Allemagne ninnu ani Danemark ninnu k'a fɔ par exemple ni atelier bɛ yen i ka daraka ye 200 ye maa si se k'a fɔ ko Mali la 200 t'i ka daraka bɔ i ka tilela fana a cayalima ye 400 ye mais wari yɛrɛ ka di fonctionnaire ma u ka taa u ka dumuni san mais min ye ka taa plaw plafonner 1500 o ka ca kojugu o mana tɛmɛ ka bɔ i b'a ye suntara octobre in na sisan atelier bɛna caya Mali administration kɔnɔ kosɛbɛ ne yɛrɛ b'a fɔ de ko atelier de justification budgétaire c'est à dire que wari b'an bolo an t'a utiliser cogo dɔn donc an b'a kɛ atelier don o don atelier wa atelier ni séminaire bɛ kɛ fɛn minnu kan i b'a sɔrɔ atelier ni séminaire kɛra a kan déjà service kɔnɔ a bɛ siɲɛ 1000 mɔ donc vraiment atelier ko in commission ka sigi primature la n'i b'i ka atelier kɛ i k'a bila ka taga a ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni nafa b'a la ani mission dɔ ka bɔ mission fana na wagati dɔ la Sénégal o waati tun ye mesure ta ni fɛn ninnu kama a y'a to mission ko ani atelier ko a y'a to u sera ka nafoloba de mara ka se ka baara kɛ n'a ye donc ne hakili la bi ni marabaga min ye ɲɛsin Mali yɛrɛ budget kɔnɔna ma k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ dépense minnu kan ka kɛ dépense minnu man ka kɛ ne ma da la n'i b'i tigɛ jan maa wɛrɛ an tɛ taa delili la an ka budget miliyari 1000 ni miliyari 600 in a bɛ se k'an permettre k'an ka jamana dilan bi ka tila ka taa ɲɛfɛ ni ministre de l'économie et des finances yɛrɛ y'o faamu vraiment a b'an na taa ɲɛ a ka kɛ ministre ye min bɛ richesse créer mais a kana kɛ ministre des finances dɔrɔn parce que terme fila in don ministre de l'économie et des finances ministre de l'économie kɔrɔ ye ministre min bɛ yen ni a bɛ sɔrɔ yiriwa ministre des finances kɔrɔ ye ministre bi sɔrɔ min yiriwara o bi a bɛ mara cogo di a baara bɛ kɛ cogo di k'a baara kɛ ka ɲɛ ani a baara ka résultat di o fila de don donc mais n'i y'a lajɛ Mali la an ka ministre ye ministre des finances de ye u b'u occuper n'u nomera sɔrɔ min yiriwara déjà mais k'a fɔ an ka sɔrɔ yiriwa i t'o santi anw ka ministre la kosɛbɛ ka dilanni kɛ i t'o santi anw ka ministre ye ministre des finances ye mais en réalité ministre de l'économie o tɛ n bɛ se k'o f'i ɲɛna n sun taara nin yɔrɔ in na.
D'accord, docteur Maka bilasirali kan laban dɔ la walasa ka se ka Mali budget ko ka a kɛ ko sabatilen jamanaden bɛɛ ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ bilasirali kan laban min kɔni fɔ ne hakilina la i ɲɛ bɛ mankan o mankan na Mali kɔnɔ bi a b'a fɔ minnu ma ko politique ko mankanw réforme ko ni mankan in bɛɛ bɛ na jamana sɔrɔ tilacogo ko kan CEDEAO yɛrɛ y'a fɔ a ka protocole kɔnɔ principe de gouvernance minnu na ni insisteli kan ka k'a kan o ye sɔrɔ tilacogo ye mais CEDEAO yɛrɛ bi accès fanga sɔrɔ cogo kan o dɔrɔn t'a ka principe ye o jamana sɔrɔ bi tila cogo di jamanaden bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la o ye CEDEAO ka principe ba de ye donc o principe yɛrɛ kan ka bila sen na jamana nafolo ka se ka tila maliyɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ falajɛ nɛgɛla de wa e bɛ tɛzawatɛni de wa i bɛ kokiri bozo wa ou bien i bɛ kɔnɔdimini Segu fan fɛ Segu jamana sɔrɔ ka se k'i sɔrɔ i ta kana kɛ impôt sara ye parce que dɔ ta tɛ se ka kɛ impôt sara ye dɔw ka to duguba kɔnɔ ko wari dun n'o continuera mankan tɛ ban Mali kɔnɔ. a diyara n ye docteur ni ala sɔnna docteur ni jamukan ye an na ni hakilina wɛrɛ ye walasa ka se ka tɔw bɛɛ lajɛlen bɔ kɛnɛ kan jamukan sigira o de kama an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn o la an b'a fɔ aw ɲɛna ni ne kun ye aw garisɛgɛ ye bi Sariya Blon kɔnɔ an n'an ka maa welelen ka se ka anw bilasira ni hakilina ɲuman ninnu ye ninnu ko ninnu hakili la kɛnɛkan kow de don n'i ye a ta k'a lajɛ k'a fɔ kuma kɛra cogo min na ko dilanni ka kɛ nin cogo in na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ sɔrɔ a ko la jamana yɛrɛ bɛ se ka yiriwa nin ko in na ni ɲinama kɛ maa kɔ a kana kɛ a dan kana kɛ birokɔnɔmɔgɔ ye mais min bɛ sɛnɛ na min bɛ misigɛn na togoda la bɛɛ lajɛlen ka se ka i niyɔrɔ sɔrɔ a ko la hakili la jamana yɛrɛ a bɛ o sira kan hakilinaw kan ka taa o sira kan hali ni a y'a sɔrɔ min bɛ ka kɛ ani a bɛ ka fɔ ko ka kɛ cogo min na ni o tɛ kelen ye o kɔrɔ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la sekana bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la o yɔrɔ ninnu na fo ka taa se masalaw ma dugu dɔgɔyara cogo cogo bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la o la o de ye hakilina ye an ka maa welelen ka se ka na anw bilasira ni hakilina in kɔnɔ o ye docteur Paul Tarawele enseignant chercheur à la faculté de droit public de l'université de sciences juridiques et politiques de Bamako ni ale ka ɲinini bɛnna kɛrɛnkɛrɛnna ni ma kosɛbɛ kosɛbɛ ka thèse kɛ ni ne kan finance publique kan ale ye an bilasira kɔlɔsiliw la ka baara kɛ administration kɔnɔ ni ne ye ale ka bilasiralikan ye ni ala sɔnna waati wɛrɛ ani docteur Paul Tarawele an na ɲɔgɔn fana sɔrɔ walasa ka se ka ni kibaruya ye ka continuer ni a ye aw b'a fɛ ka mun dɔn a ko la an n'o bɛɛ lajɛlen dɔn budget dɔra bi finance publique caman ye dɔ faamuya la o la an b'a fɔ a ka mɛn waati wɛrɛ ala ka jamana in ala k'a ja ala k'a basigi jamana mara sen n'a hakili ɲuman n'a fɛɛrɛ a n'a dɔnniya n'a ladira n'a tileliya ala k'o di jamana marabagaw ma a ka mɛn waati wɛrɛ